Aunice auni yantumayo bisimila Demes TV sanfɛ foli ani tanuwan kanubaga lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Bi ye tɛnɛ Desanburu kalo tile 22 san 2025 aw ka don kibaru ni wagati seli. Foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da u tulo kan olu dɔw bɛ tali kɛ. Général de brigade Famukɛ Kamara ni ale yɛrɛ ye opération fuga kɛnɛ maaw yɛrɛ ka commanda yɛrɛ k'ale yɛrɛ kɔni taara terrain yɛrɛ kɔni ka walasa ka taga kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ani an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ minnu yɛrɛ bɛ terrain ninnu yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la. A ka o ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni na ye kuma caman yɛrɛ kɔni fɔ kuma min yɛrɛ kɔni bɛ courage ba yɛrɛ de don an ka finitigilakaw yɛrɛ la ale ni fasoden ɲumanya kuma caman fana. Mali bɛ ka caman yɛrɛ de fara ka lakanako yɛrɛ barika yɛrɛ kɔni kan ni sariya kuraw yɛrɛ sigili sen kan. O ko hukumu yɛrɛ de la an y'a ye k'a fɔ ko juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 19 san 2025 ko conseil des ministres min yɛrɛ kɛra Kuluba palais yɛrɛ la ko conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ ye an ka Mali jamana ministre yɛrɛ kɔni olu ye projet d'ordonnance kura dɔ yɛrɛ kɔni ta min yɛrɛ bɛ tali kɛ direction générale de la police nationale yɛrɛ dayɛlɛli ko yɛrɛ kan. An ka Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni ma da sariya kura kɔni sigili ka police nationale yɛrɛ dɔrɔn yɔrɔ nka min yɛrɛ ye an ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni k'u ye sariya kura dɔ yɛrɛ fana sigi olu yɛrɛ fana ka yɔrɔ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ direction générale de la protection civile dayɛlɛli yɛrɛ fana ye. Ko juma don conseil des ministres min yɛrɛ kɔni kɛra o conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ n'o ye nin sariya kura ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa cogo min yɛrɛ kɔni na lakanaba yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka Mali jamana kɔnɔna na. Juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 19 san 2025 ko an ka finitigilakaw ka base min yɛrɛ bɛ Senu ni o bɛ wele ko base 101 ko cérémonie de remise yɛrɛ dɔ kɛra o yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ bɛ tali kɛ drapeau dɔ yɛrɛ kɔni dili ye bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ ma. O cérémonie ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka jamana ministre de défense et des anciens combattants yɛrɛ bolo ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko général de corps d'armée Sadio Kamara. O yɛrɛ kɔfɛ an ka jamana autorité maa camanba yɛrɛ de fana tun bɛ o cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ fana la. Juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 19 san 2025 ko yɛrɛ kɔni kun ye conseil d'administration de l'agence AGFOM cérémonie d'ouverture session 10 yɛrɛ de min yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka jamana premier ministre yɛrɛ de bolo ni o tɔgɔ yɛrɛ de ko le général de division Ablaye Mayiga k'ale yɛrɛ de fana ye conseil d'administration AGFOM maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana ye. Juma tɛmɛnen Desanburu kalo tile 19 san 2025 France Info maaw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni cari kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ enquête yɛrɛ de kan. France Info maaw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye parquet dɔ yɛrɛ kɔni k'ale yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ k'a bɛna enquête dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan ka d'a kan k'a sigasigane yɛrɛ kɔni de don uranium suɲɛni ko dɔ yɛrɛ kɔni na. Parquet y'a yira k'a fɔ ko France ka uranium dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger dugukolo yɛrɛ kɔni sanfɛ ko o uranium ninnu yɛrɛ kɔni suɲɛna ni uranium yɛrɛ wari bɛ se ka taga fo euro wari miliyɔn 160 yɛrɛ de la. Ko yɛrɛ de kosɔn k'ale yɛrɛ kɔni wulila k'a fɔ k'a bɛna enquête dɔw yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka bɔ nin ko in yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen kalama. Ni kunnafoniya ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala o ye an ka bi don kibaru kɔnɔna na. Général de brigade Famukɛ Kamara k'ale yɛrɛ kɔni taara terrain yɛrɛ kɔni kan walasa a ka se ka taga kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ani an ka finitigilakaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ terrain yɛrɛ kɔni kan a ka o tagali yɛrɛ kɔni de senfɛ a ye discours baw yɛrɛ dɔw kɛ discours minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ fasoden ɲumanya discours yɛrɛ de kan ani courage ba dɔɔni yɛrɛ fana an ka finitigilakaw yɛrɛ la. A y'a ɲini an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ k'a fɔ k'u ka caman yɛrɛ de fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kɔni kan walasa u ka se ka dankari bamaciwale maaw ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. A ka discours ninnu yɛrɛ fana kɔnɔna na a y'a yira an ka finitigilakaw yɛrɛ la k'a fɔ k'u bɛ mission min yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye u ka cidenya baaraw yɛrɛ de kɔni ye ko nafaba yɛrɛ de b'o la an ka jamana kɔnɔna na. K'ale yɛrɛ kɔni bolo ko kɛlɛ yɛrɛ tɛ finitigilakaw ka kɛlɛ yɛrɛ dɔrɔn ye ko nka k'a bɛ Mali ka siniɲɛsigi ani Mali ka tarikuw bɛɛ lajɛlen de fɔ kɔfɛ. Général de brigade Famukɛ Kamara yɛrɛ ka kumaw yɛrɛ kɔnɔna na a ye kuma barikama dɔ yɛrɛ kɔni fɔ min na y'a yira k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛnbakɛw kosɔn ka kɛlɛ kɛ an yɛrɛ kosɔn nka k'an bɛ kɛlɛ yɛrɛ fana kɛ an bɔnsɔnw fana kosɔn. Ko de ye olu ka cidenya baara yɛrɛ kɔni ye k'u kan ka seko n'u dɔnkow bɛɛ lajɛlen kɛ min yɛrɛ kɔni kosɔn k'ali n'a sɔrɔ ni yɛrɛ de kɔni bɛ to a da fɛ. Opération fuga kɛnɛ maaw ka commanda yɛrɛ ka kɔrɔfɔla a y'a yira k'a fɔ ko jugu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni ka na se ka kɛ Mali yɛrɛ tɛ wa u tɛ fɛ Mali yɛrɛ de k'a ka fangaw k'o bɛɛ lajɛlen décider a yɛrɛ ma.
ayira k'a fɔ ko jugu ka laɲini o yɛrɛ de ko nka k'olu yɛrɛ kɔni bɛna jugu yɛrɛ ka o laɲini yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bali sabula k'an ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni wililen don wa fana o yɛrɛ kɔni tɛ sɔn maa si yɛrɛ kɔni ka na ni lakanabaliya ye an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ ye an ka faamaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni bɛ to an ko sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa u ka se k'u ka cidenw baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛ ka dankari jugu yɛrɛ ka wale jugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na jugu minnu yɛrɛ kɔni tɛ fɛ mali yɛrɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ ta wa a ye sinsa ka k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaabaw yɛrɛ kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛbaw yɛrɛ kɔni sigi sen kan minnu yɛrɛ kɔni sigira walasa ka dankari bɛnbaliya ma u ka mɛnasiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma wa an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka cɛsiri hali n'u ka muɲu bɛɛ lajɛlen fana la a y'a ɲini an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana fɛ k'a fɔ k'u ka caman yɛrɛ fara u ka cɛsiriw yɛrɛ kan u k'u janto yɛrɛ fana la k'u ka n'u tɛgɛ yɛrɛ kɔni lajigi fewu k'ale ka cikan yɛrɛ kɔni cikan jɛlenba yɛrɛ le sabula a ka cikan yɛrɛ bɛ min yɛrɛ kɔni kɔfɔ k'o de ye k'an ka finitigilakaw bɛɛ lajɛlen cɛsirilen ka to walasa u bɛ se ka sebaya yɛrɛ sɔrɔ u ka opération kɔnɔna na min yɛrɛ ye mali population maaw yɛrɛ a ye hakilinasigi kumaba yɛrɛ de kɔni fɔ k'a ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma sabula a y'a yira mali population bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na u ka lakanani yɛrɛ de kama général Famukɛ Kamara ka nin visite yɛrɛ kɔni bɛ opération fugakɛnɛ maaw yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ wa fana a bɛ courage ba yɛrɛ de dɔw yɛrɛ la fana minnu yɛrɛ carilen don kosɛbɛ an ka jamana zone caman yɛrɛ la cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari bɛnbaliya maaw yɛrɛ ka menaces bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la mali yɛrɛ bɛ ka caman ba yɛrɛ de fara a ka jamana lakanako yɛrɛ kan ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ a ka sariya kuraw yɛrɛ sigini sen yɛrɛ kan an ka jamana ministre de la sécurité de la protection civile yɛrɛ ka rapport dɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni yirara conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ o conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ an ka jamana ministres yɛrɛ kɔni olu ye projet d'ordonnance kura dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ bɛ tali kɛ direction générale de la police nationale yɛrɛ dayɛlɛliko yɛrɛ kan o sariya kura yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye walasa caman ba yɛrɛ de ka fara mali lakanako yɛrɛ kan k'an ka police nationale maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ k'u ka baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ni sariya kɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ni sariya min yɛrɛ kɔni sigira kabini san 2004 wagati ko sariya kɔrɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ tali kɛ polisiw yɛrɛ ka maintien d'ordre yɛrɛ kɔni kan ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a yɛrɛ kɔni bɔra o minɛ yɛrɛ kɔnɔna na ko kun fila yɛrɛ kɔnɔna nafaba yɛrɛ kɔni kun bɛ polisiw ka yɛlɛmali yɛrɛ la a kun fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ polisiw ka militarisation yɛrɛ la min yɛrɛ kɛra san 2022 wagati ko fɔlɔ yɛrɛ an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni kun bɛ maintien d'ordre yɛrɛ la ko nka ko kabini san 2022 wagati yɛrɛ kɔni k'u yɛrɛ kɔni militarisera ko o la ko sariya yɛrɛ kɔni sigira sen kan walasa a bɛ se ka tali kɛ o statut kura yɛrɛ la a filanan yɛrɛ bɛ tali kɛ menaces yɛrɛ cayali an ka mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ bɛnbaliya maaw yɛrɛ kɔnɔ olu ka menaces yɛrɛ cayala mɔgɔ fagajugu yɛrɛ fana cayala an ka mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ de kosɔn sariya kura yɛrɛ kɔni y'a yamaruya ko min yɛrɛ ye an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ fana ɲi yɛrɛ kɔni ka don nin wale jugu ninnu kɛlɛli yɛrɛ fana la conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni ye yɛlɛmaba yɛrɛ de don an ka polisiw ka baaraw yɛrɛ kɛcogoya la yɛlɛma minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ yɔrɔ duuru yɛrɛ kɔni kan o yɛlɛma ninnu yɛrɛ kɔni kɛra walasa k'an ka jamana polisiw yɛrɛ fana yɛlɛma ni k'olu yɛrɛ fana kɛ lafasalikɛbagaw yɛrɛ ye conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ an ka jamana autorité maaw yɛrɛ ye yɛlɛma duuru min yɛrɛ kɔni don an ka jamana polisiw yɛrɛ ka sariyaw yɛrɛ kɔnɔna na olu yɛrɛ bɛ tali kɛ lakanabaliya yɛrɛ de kan ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni ko sisan yɛrɛ kɔni olu yɛrɛ fana bɛ u ka fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogo min yɛrɛ la u fana bɛ se ka dankari menaces jugu bɛɛ lajɛlen fana tɔɔrɔ ma filanan bɛ tali kɛ an ka bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ kɔni kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye an ka polisiw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ fana ɲinbɛ don bugunatigɛ sɛbɛnw yɛrɛ dili yɛrɛ kɔni jamanadenw yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ bɛ se ka tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la passeport carte biométrique yɛrɛ fana a sabanan ko min yɛrɛ ye an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ fana bɛ se ka an ka jamana police judiciaire militaire maaw yɛrɛ ka baara yɛrɛ fana kɛ an ka jamana kɔnɔ u ka militarisation yɛrɛ kɔni kɔfɛ k'an ka jamana sɔrɔdasi minnu yɛrɛ kɔni bɛ bila kɛrɛfɛ ko an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni bɛ se ka wele yɛrɛ bila olu yɛrɛ fana ma n'u mago jɔnjɔn yɛrɛ fana b'u la walasa u bɛ se ka caman yɛrɛ kɔni fara u fanga yɛrɛ kan ko min yɛrɛ ye an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni ko k'a ta bi yɛrɛ kɔni na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sen bɛ don an ka jamana lakanaliko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni ko sisan yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ taga fara an ka jamana sɔrɔdasiw yɛrɛ kan minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ yɛrɛ la terrain yɛrɛ sanfɛ ni yɛlɛmali kura yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye mali autorité maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ an ka jamana finitigilakaw bɛɛ lajɛlen
yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ni compétence kura yɛrɛ kɔni dili an ka jamana polisiw yɛrɛ kɔni ma o b'a yira k'a fɔ ko Mali autorité maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka jaabi girima yɛrɛ kɔni de kɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako yɛrɛ t'a fan fɛ polisi national maaw ka yɛlɛma yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ ye an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni ko yɛlɛmaba yɛrɛ donna olu yɛrɛ fana ka sariyaw yɛrɛ kɔnɔna na an jamana ministre de la sécurité de la protection civile ka o rapport kelen yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ yira la conseil des ministres yɛrɛ kɔni de senfɛ o conseil des ministres yɛrɛ de fana senfɛ min yɛrɛ ye an ka jamana autorité maaw yɛrɛ kɔni olu ye projet d'ordonnance kura dɔ yɛrɛ fana dayɛlɛ min yɛrɛ bɛ tali kɛ direction générale de la protection civile yɛrɛ fana dayɛlɛli ko kan ko sapeur-pompier maaw yɛrɛ ka sariya yɛlɛmaliba min yɛrɛ kɔni kɛra san 2022 o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni an ka jamana sapeur-pompier maaw yɛrɛ kɔni kɛ lakanalibaga jɔnjɔ ani lafasalikɛbaga ɲuman yɛrɛ fana kɔni ko kabini utu kalo san 1998 wagati ko sariya min yɛrɛ kɔni sigira an ka protection civile maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ k'an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka baara kɛ ni o sariya ninnu yɛrɛ de ye k'ali n'a sɔrɔ sariya kura ninnu yɛrɛ kɔni labaara la ka ɲɛ san 20 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna na kami wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɛlɛmaba yɛrɛ de donna o sariya yɛrɛ kɔnɔna na ko san 2022 wagati yɛrɛ kɔni ko yɛlɛmali min yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min ye an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni olu ka militariser yɛrɛ ko yɛrɛ de kosɔn u ye ni sariya kura ninnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa sariya ninnu yɛrɛ bɛ se ka bɛn u ka statut yɛrɛ ma min yɛrɛ fana ye menace yɛrɛ fana cayali an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ fana kɛra sababu min ye an ka Mali jamana protection civile maaw yɛrɛ olu yɛrɛ fana ka militariser walasa olu yɛrɛ fana bɛ se ka fara an ka jamana fintigilaka tɔw yɛrɛ kɔni kan cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari ka bɔ menace ninnu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma projet de menace kura min yɛrɛ kɔni sigira ko yɛrɛ kɔni tɛ dan protection civile maaw ka cidenya baara dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma ko nka k'a bɛ protection civile maaw yɛrɛ fana fara an ka jamana lakanabagaw yɛrɛ de kan cogo min yɛrɛ kɔnɔna lakanaba yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ko min yɛrɛ an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu yɛrɛ fana sen yɛrɛ kɔni bɛ don jamana cidenya baara caman yɛrɛ la i n'a fɔ an ka jamana fintigilaka tɔw yɛrɛ kɔni ma kɛ cogo min yɛrɛ yɛlɛmaba min yɛrɛ fana donna an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ kɔni fɛ o yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ ka cidenya baaraw yɛrɛ kɔnɔ n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ sekuru yɛrɛ kɔni kan ko min ye an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ ye ko projet yɛrɛ kɔni b'u yamaruya k'a fɔ k'u k'u ka cidenya baaraw yɛrɛ kɔni kɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna na wagati min yɛrɛ kɔnɔna ni balaw yɛrɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka protection civile maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni de bɛ yamaruya yɛrɛ kɔni di wagati min yɛrɛ kɔnɔna ni gɛlɛyabaw yɛrɛ nana i n'a fɔ an bɔra kan an ka jamana polisiw yɛrɛ ta fɔ cogo min yɛrɛ la min yɛrɛ fana an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana nin yɛrɛ kɔni bɛ don kɛlɛw yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ kɛ terrain yɛrɛ kɔni kan o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana bɛ taga fara an ka jamana fintigilaka tɔw yɛrɛ kɔni kan minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ yɛrɛ la terrain yɛrɛ kan walasa ka dankari menaciw yɛrɛ la wa fana protection civile maaw yɛrɛ fana k'olu yɛrɛ fana bɛ se ka wele yɛrɛ kɔni bila an ka fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛfɛ ni olu yɛrɛ kɔni yɛrɛ kɔni tɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni na nka ko n'u yɛrɛ kɔni mago yɛrɛ kɔni b'u la k'u bɛ se ka wele yɛrɛ kɔni bila u ma teliya yɛrɛ la u bɛ se ka n'u dɛmɛ lakana sabatili ko yɛrɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye an ka jamana protection civile maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ fana ɲi yɛrɛ kɔni bɛna don kunnafoniyaw yɛrɛ dili yɛrɛ la ani jamana lakanaliko baaraw yɛrɛ fana la an ka jamana autorité maaw ka ni yɛlɛmaliba ninnu yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye an ka autorité maaw yɛrɛ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ an ka jamana fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni ka u ka cidenya baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min yɛrɛ kɔnɔna u bɛ se ka dankari ka bɔ menaciw bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ani ka lakanaba yɛrɛ fana sabati an ka jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2025 k'an ka jamana fintigilakaw ka base min yɛrɛ kɔni bɛ sen ni base yɛrɛ bɛ wele ko base 1 ko olu yɛrɛ kɔni ye cérémonie dɔ yɛrɛ kɔni kɛ cérémonie min yɛrɛ bɛ tali kɛ ni drapeau dili yɛrɛ kɔni ye an ka bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka o cérémonie de remise yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni kun an ka jamana ministre de défense et des anciens commandants yɛrɛ de bolo ni ale yɛrɛ ye général de corps d'armée Sadio Kamara yɛrɛ de wa min yɛrɛ an ka jamana autorité maabaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ fana camanba yɛrɛ fana kun bɛ ni cérémonie kɛyɔrɔ yɛrɛ fana la ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ attaque jugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ kɔni ma ani bamacogwale maaw yɛrɛ ka dagasigi yɛrɛ kɔni Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka ɲini sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni ka fangaba yɛrɛ de don a ka jamana armée yɛrɛ
la cogo min yɛrɛ la lakanaba bɛ se ka sabati an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Bataillon d'intervention rapide maaw yɛrɛ kɔni ka baara yɛrɛ kɔni bilala sen kan cogo min yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana armɛw yɛrɛ bɛ se k'u ka baara yɛrɛ kɛ teliya yɛrɛ kɔnɔna na ani basigi yɛrɛ kɔnɔna na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna. Juma tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2025 ko kun ye AGEFO maaw yɛrɛ ka conseil d'administration session 10nan yɛrɛ de ye ni o ɲɛmaya yɛrɛ kɔni kun ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ de bolo ni o ye le général de division Ablaye Mayiga wa fana k'ale yɛrɛ de fana ye AGEFO maaw ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana ye. AGEFO maaw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔba ka kɔrɔfɔla ni o ye an ka jamana premier ministre yɛrɛ de fana ye. Ala yɛrɛ k'a fɔ ko san 2025 ko camanba yɛrɛ de farala AGEFO maaw yɛrɛ ka baara yɛrɛ kan. Ko yɛlɛmaba yɛrɛ kɔni kɛra u ka vérificateur général an'u ka contrôleur général des services publics ka bureau rapport yɛrɛ de kɔfɛ. O rapport yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka problème nafama caman yɛrɛ de yira minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ u ka baarakɛyɔrɔ wariw labaarali cogo an'u ka baarakɛyɔrɔw yɛrɛ sariyaw labaarali kɛcogo fana kan. K'a ka kan yɛrɛ kɔni u ka problème ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ corriger. Problème minnu yɛrɛ kɔni yirala ko walasa u ka se ko problème ninnu yɛrɛ kɔni corriger min yɛrɛ ye AGEFO maaw ka directeur général yɛrɛ kɔni ye yɛlɛmaba dɔw yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko n'o yɛlɛma ninnu yɛrɛ kɔni kɛ u bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka problème ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ corriger. A fɔlɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ k'u ka sariya kura dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan o sariya ninnu bɛ kɛ sababu ye u ka agence yɛrɛ kɔni ka se ka baara kɛ ka ɲɛ. A filanan yɛrɛ ye min yɛrɛ ye k'u ka sɔrɔtaw yɛrɛ kɔni k'u ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana labaara ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka dankari wari cɛnni yɛrɛ fana la u ka agence kɔnɔna na. A sabanan yɛrɛ bɛ tali kɛ projet minnu yɛrɛ kɔni b'u bolo k'u ka olu yɛrɛ fana layiriwa i n'a fɔ centre d'accès universel ale ni case wifi walasa ni projet fila ninnu yɛrɛ bɛ se ka baara ka ɲɛ cogo min yɛrɛ la. A laban yɛrɛ fana ye min ye k'u ka secteur maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u ka secteur digital yɛrɛ bɛ se ka layiriwa. O ko yɛrɛ kɔni na AGEFO maaw yɛrɛ ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ bila sen kan o fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ ko bɛna jateminɛ dɔw yɛrɛ bila sen kan walasa u bɛ se ka u ka dossier bɛɛ lajɛlen gérer cogo min yɛrɛ la. Min yɛrɛ fana ye u ka agence baarakɛlaw yɛrɛ kɔni k'u bɛna formation nafamaba dɔw yɛrɛ fana kɛ olu kun ni o formation thème ninnu ye thème nafamabaw yɛrɛ de ni olu bɛ tali kɛ wari labaarali kɛcogo ɲuman yɛrɛ kan. Ale n'u ka baarakɛyɔrɔ baarakɛdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka baara caman yɛrɛ fana kɛ u ka cakɛda kɔnɔna na. An ka jamana premier ministre y'a yira k'a fɔ ko AGEFO maaw yɛrɛ ka san 2025 budget yɛrɛ kɔni yɛlɛmana ka sababu yɛrɛ kɛ sariya minnu yɛrɛ bɛ sen kan k'u ka laɲini yɛrɛ kɔni ye min ye projet minnu yɛrɛ kɔni b'u bolo o projet ninnu yɛrɛ kɔni ka se ka ban yanni san 2025 dabila san 2026 yɛrɛ la. Ani projet minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni problème ba bɛ o projet ninnu yɛrɛ kɔni na ko projet ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɔ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni projet minnu yɛrɛ kɔni b'u bolo ni projet tigiw yɛrɛ kɔni ma se k'u sinsin u ka projet yɛrɛ fana kan ko projet ninnu bɛɛ bɔ yen. U ye san 2026 budget min yɛrɛ kɔni proposé u bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 41 ani kɔ yɛrɛ de kan sabula u bɛ fɛ a ka tɛmɛ san 2025 budget yɛrɛ de kan ni o budget yɛrɛ fana tun bɛ tali kɛ miliyari 24 kɔ yɛrɛ de fana kan. An ka premier ministre ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na a ye wele yɛrɛ kɔni bila AGEFO direction ma yɛrɛ kɔni ma k'u k'u cɛsiri yɛrɛ kɔni k'u ka baara kɛ ka ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka baara minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen kan a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka taga ɲɛ ani k'u ka organisation caman yɛrɛ de k'u ka agence yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ la u bɛ se ka fɛn caman yɛrɛ kɔni fara u ka agence baaraw yɛrɛ kɔnɔna ka agence yɛrɛ fana jɛya ani k'u ka fara ɲɔgɔn kan u k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ ani k'u ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ fana ɲini u ni acteur dɔw yɛrɛ fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka département sectoriel yɛrɛ la hakililajigi yɛrɛ kɔni na k'u ka nin cérémonie yɛrɛ kɔni kɛra an ka jamana ministre de la communication et de l'économie numérique yɛrɛ fana ɲɛna. Juma tɛmɛnen décembre kalo tile 19 san 2025 France Info maaw yɛrɛ ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni cari kunnafoniya min yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye France parquet yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna enquête dɔw yɛrɛ kɔni bila sen kan sabula u yɛrɛ kɔni sigasigani yɛrɛ kɔni b'a la k'a fɔ k'olu ka uranium dɔ yɛrɛ kɔni cɛnna Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na. France Info maaw ka kunnafoniya ninnu y'a yira k'a fɔ ko uranium ninnu yɛrɛ kɔni kun bɔra France ka société dɔ yɛrɛ kɔni de fɛ minnu yɛrɛ kɔni kun sigilen bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na. O enquête kɛla yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bolo ko o uranium fanba dɔ yɛrɛ kɔni cɛnna Niger jamana kɔnɔ. U y'a yira k'a fɔ ko o uranium wari yɛrɛ kɔni bɛ se ka taga fo
euro wari miliyɔn 160 yɛrɛ de la. Wa fana k'u ka sigasiganaw yɛrɛ kɔnɔna na k'olu dalen yɛrɛ kɔni b'a la k'a fɔ ko o uranium ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana taara Rusi jamana yɛrɛ de kɔnɔna na. France Info maaw y'a yira k'a fɔ ko Paris parquet yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la k'u ye enquête yɛrɛ kɔni daminɛ kabini août kalo yɛrɛ kɔnɔna na san 2025 wagati min yɛrɛ kɔnɔna na ni Orano maaw yɛrɛ kɔni kun tagara plainte yɛrɛ kɔni déposé ko jateminɛba minnu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ nin ko yɛrɛ kɔnɔna na ko ninnu yɛrɛ kɔni dira DGSI maaw yɛrɛ kɔni ma. DGSI yɛrɛ ye France ka service dɔw yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ kɔni bilalen de walasa ka dankari jamana wɛrɛ kɔni ka manipulation yɛrɛ kɔni ma u bɛ min yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin France yɛrɛ ma ani ka France ka sɔrɔ ko intérêt bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana lakana. Hakililajigi yɛrɛ kɔni na Orano ni o ye France ka groupe belebele dɔ yɛrɛ kɔni ni olu ka baara yɛrɛ kɔni ye uranium bɔli yɛrɛ u ka site dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger jamana yɛrɛ kɔnɔna na o site yɛrɛ kɔni minɛna ka b'u bolo. Niger ka coup d'état yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɛra san 2023 juillet kalo wagati yɛrɛ la ko coup d'état yɛrɛ kɔni kɔfɛ Niger fintigilaka minnu yɛrɛ kɔni sigira Niger fanga yɛrɛ la olu ka sɔrɔ ka Orano maaw yɛrɛ ka site yɛrɛ kɔni minɛ u la ni ka kɛ Niger yɛrɛ ta ye. Niger jamana ɲɛmaa ni o ye le général Abdraman Chani ale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ye décision min yɛrɛ ta nin ko yɛrɛ kɔni na ko décision ɲuman yɛrɛ kɔni don sabula ko Niger ka droit yɛrɛ de don a yɛrɛ ka se k'a ka dugujukulu nafolomafɛnw caman yɛrɛ kɔni bɔ a yɛrɛ ye. Wagati tɛmɛnɛw yɛrɛ kɔni na y'a ye k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Niger yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni y'a yira jɛma yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'olu yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka uranium yɛrɛ kɔni feere. Niger ka o uranium feereliko yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Russie ale yɛrɛ de kɔni y'i kun bɔ k'a yira k'a fɔ k'ale yɛrɛ de bɛ uranium yɛrɛ san. France Info yɛrɛ ka kunnafoniyaw yɛrɛ kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Orano française maaw yɛrɛ kɔni k'olu y'a yira k'a fɔ sariya dɔw yɛrɛ kɔni kun décidera septembre kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na ko sariya ninnu yɛrɛ kɔni ma yamaruya foyi yɛrɛ de di Niger yɛrɛ kɔni ma k'a fɔ k'a ka uranium ninnu yɛrɛ feere. Ko diɲɛ critiquation maaw yɛrɛ kɔni ye sariya dɔw yɛrɛ kɔni ta septembre kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni tɛ yamaruya yɛrɛ kɔni di Niger yɛrɛ kɔni ma k'a ka o uranium ninnu yɛrɛ kɔni feere walima k'a ta ka bɔ site yɛrɛ kɔnɔna ni ka na faaba yɛrɛ kɔnɔ. France Info yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la ko uranium minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ o site yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Niger autorité maaw yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni uranium ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔ ni ka na ye Niger faaba yɛrɛ kɔni na ni o ye Niamey yɛrɛ ye. Ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'a bila ka taga Burkina Faso yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na cogo min yɛrɛ kɔni na a ɲumanlama yɛrɛ bɛ se ka se Togo walasa a bɛ se ka taga Russie jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula ko port belebele yɛrɛ de bɛ Togo jamana yɛrɛ kɔnɔna na. Mɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni ye France Info yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko France parquet maaw yɛrɛ kɔni y'a laɲini k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛna enquête dɔw yɛrɛ kɔni bila sen na min yɛrɛ kɔni na u kɛn bɛ ka sigasigana yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko olu ka uranium dɔw yɛrɛ kɔni tiɲɛna Niger dugukolo yɛrɛ kɔni kan. Ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru kan m'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.